kalo tile mugan ani wɔɔrɔ ye san 2000 ani mugan sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de ye ka sababuya kɛ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔkana la mali kɔnɔna la yan nɔ fɔɔ ka taa se mali kɔkana ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo danti foli min na ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale selen mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. An ka ba maliba ale kɔnɔna la yan nɔ sa kɛmɛsara o kɛmɛsara muso 49 de bɛ yen nɔ minnu n'olu si bɛ t'i jɔ san 15 ka taa se san 49 ma ni bingani wale bɛ ta ka olu sɛgɛrɛ u ka furuso olu kɔnɔna la nin ɲinini in kɛra maa minnu fɛ sa minnu ɲɛsinen bɛ kɛnɛya ko o ma u y'a yira k'a fɔ kabini san 2018 o ye nin ɲininiw ye nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ ɲinan san kɔnɔna la sa a juguyara kosɛbɛ ka sababuya kɛ coronavirus ale bana ko ye musoba minnu bɛ yen nɔ sa ni olu ɲɛsinen bɛ musow ka hakɛ o sɔrɔli ma sa u ye nin kuma in ta ni k'a da cɛ minnu fana bɛ yen nɔ n'olu ɲɛsinen bɛ cɛw ka hakɛ sɔrɔli ma ka tila k'a yira tuguni k'a fɔ wale min bɛ ka kɛ ka muso sɛgɛrɛ bingani wale o kɔnɔna la sa o tɛ olu fɛla ko ye kunu novembre kalo tile 25 san 2020 diɲɛ seke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa o tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye walasa bingani wale min n'a bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ dan bɛ se ka sigi o la cogo min na o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ to sen na fo décembre kalo tile 10 natɔ in na san 2020 baara caman bɛna kɛ a kɔnɔna la walasa bingani wale min n'a bɛ ta ka musow sɛgɛrɛ furusow kɔnɔna la ani yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na. kunu novembre kalo tile 25 san 2020 na sa conseil des ministres ale kɔnɔna la min n'a kɛra an ka faba la bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ sa gouverneur 17 o de sigira a 17 la sa a yirala k'a fɔ ko 11 o de ye an ka finitigilakaw olu ye sa nin baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilala mina min kɔnɔ sa o de ye walasa an ka jamana ale bɛ se ka basigi sɔrɔ cogoya min na. Mɔptikaw fɛ yen nɔ sa MINUSMA ma u ye arajo 24 de lajɛ Mɔpti dugu o kɔnɔna la sa ni ka baarakɛminɛn ta k'a di u ma a kɛra araba a kɛra novembre kalo tile 24 san 2020 ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bilala minɛ min kɔnɔ sa walasa Mɔpti arajo u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na hɛrɛ ani baden na a musaka bɛɛ lajɛlen tali jɔ sefa wari miliyɔn 72 o de la. Masinakaw fɛ yen nɔ du 2 de bɛ yen nɔ ni bingani wale taara ka olu sɛgɛrɛ tɛnɛn tɛmɛnen na novembre kalo tile 23 san 2020 maa finitigilaka dɔw de bɛ yen sa minnu n'olu ye an ka wolomasiri tabaw ka fini don u la ka taga ni bingani wale k'a kɛ u ka fɔla sa ko u taara ni nafolo caman de nafolo in yɛrɛ tɛmɛnen sa u taara ni moto ye n'o ye bolimafɛn sen 2 ye ani finiw ka taa se sanuw ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a la halisa ɲininiw bɛ sen na walasa maa minnu kɛra nin waleya jugu in kɛba ye bolo bɛ se ka da u kan cogo min na. kabini octobre kalo tile 23 san 2020 syndicat 2 ni o ye an ka kasobon syndicats ye sa minnu n'olu bɛ yen nɔ ka an ka kasobon ni ka o la kɔlɔsi olu ye baarabila sɛbɛn ni ka o bila kabini octobre kalo tile 23 san 2020 a kɛra minisiri min tun bɛ yen nɔ sa ni ale tun ɲɛsinen bɛ baara minisiri koya ma sa ni ale ye Haruna Ture ye a yirala k'a fɔ ni maa ninnu u tilala tuguni ni ka baarabila sɛbɛn ni ka o boloda tuguni baarabila min n'a bɛna tali kɛ lɛrɛ 240 kan n'o bɛ bɛn tile 10 bɔɲɔngo ma a baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ tɛnɛn décembre kalo tile 14 san 2020 ka taa kuncɛ juma décembre kalo tile 18 san 2020 u ka fɔla sa ko n'u ka laɲiniw ma sabati ko baarabila in a bɛ tila ka lakuraya ko kura tuguni n'o bɛɛ lajɛlen bɛ daminɛ décembre kalo tile 21 ni ka taa kuncɛ décembre kalo tile 25 san 2020. maa maramafɛntigi lakodɔnbali dɔw sa ni maramafɛn giriman caman tun bɛ u bolo n'u tun bɛ bolimafɛn sen 2 la ni o ye moto ye u ye bingani wale ta ni ka dugu dɔ sɛgɛrɛ dugu min n'ale bɛ wele ko Minima u ye finitigi gansan maa 7 ni ka o bɔnɛ na ka maa 5 ni ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi u ka fɔla sa ko an ka donso olu fana ye ni maa ninnu k'u ka maa 12 bɔnɛ a ni na maa minnu bɛ yen sa ni olu sɛbɛkɔrɔ jogina u y'olu ta teliya la ni ka taa n'olu ye lapitaniso la walasa u bɛ se ka furakɛli teliman sɔrɔ cogo min na.
Amita ko kan kibaru la amita chadikaw ulu fe no sa mugujugu ale perenani uga wulmasiri tabawye kuto uga ba o chamanche la sa ube yala yala la kuma mina akera sababu ye ninga ma chaman bone anina anika ma do fana sebe koro jogi akera arab tarata kata se arabadonya o masa uga jamana tigilamo ulu ka forsala ku ulu mani ko inda mashiku ko boko aram ma ko ni ulu de ka barai Kore di Sud kaw fe no coronavirus ale yeta be ka caya u ka jamana o konna la ame wakati mina ina fo sisan no coronavirus be ma 270 ani sabade la kabini bi alamsa novembre kalo kile mugan ani woro san ba fila ani mugan do be ka fara kan ka taa fɛ dɔgɔkun kɔnɔna la sa a yirala ka fɔ ko coronavirus yera ma 300 bɔɲɔngo o de la ni wakati in na sa u ka jamana dɔ be ka fara coronavirus ma yetaw kan Kanga bi kunnafoni ale kuncɛ sa dolantila ba min be no ni a tɔgɔ ye kɔbaw tigɛ ni ka babaw tigɛ sa ne ale Diego Armando Maradona ye an dabama ka wele sirale ma ka sababuya kɛ a dusukunjɔ bana o ye sa a kɛra kunu araba novembre kalo tile 25 san 2020 k'a si to san 60 o la sa a ka janajaw bɛɛ lajɛlen o bɛna kɛ Argentine ale dugu la sa nga ni dolatila bain kabini san 1970 ani wɔɔrɔ a tun bɛ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen gun kan sa a fure o taara u ka jamana ɲɛma ale dagayɔrɔ la sa ni o ye Buenos Aires ye a ka janajaw baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o kɔnɔna la an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen ayiwa Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ